هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على تمان الأكمال على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أمبالما سنة سفنا لجل كلاو أموفو كاو تري أو كلنا كسنة سفنا سنتي أو كجبرانوكا أما يرالا كافو نيوغا كني سيغليسا كنن بكما أو كان ينغلو جابلوكا مغم بامبولوكرو بي كوم لادالا وينفع أنكرمو الشيخ محمود كما أما فالشيخ محمود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نبلك مجمل بيبولو كان يشي أمبالمو ماني واتينا ملكونو أن ملكوكا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد أما الله سبحانه وتعالى تنو أن باب بركده وكفي عن بسيلة أن كنت محمد كان نما نكشى على كوجاياك أنا كسيب وأنا كدنك وأنا مو تورا وأنا نعيم فوق تاسيب جودما على كان لك آمين. ala kan sutura amin ambe alam bajo kulu bela jelen fo onike ukatlo majo ko nyumana amba fu ye dina fam ko nyuma ala kan no ya neno bela jelen ala kira sallallahu alaihi wasallam ka islam ya barake to mina ne o barake to ende be modo arjena ala kan ambela jelen kana kamla o ka wa billahi ta'ala tawfiq. Amidu korofo konnana ambalma do yini ngal blakana ko ka dongli lame ko kitimi sa ama dongili kalite ka jaw dongili be comme na fo dumune ne nyuma bala juma bala Allahu akbar. dongili fen ni kuma lankolonte o la tlonge minanto o la bela jelen dagalendo Allahu akbar. ya fa dongili fen ni kuma lankolonte ala tlonge minanta dukoro bela jelen dagalendo ya fa dongili mana ke kaba hari ni tlonge minanta akora bela jelen mo ne ni o doya we o dongili juguye ya fa mo dongili mana nya fana chogo ni tlonge minan ba koro dundu no jembe oni gitari olu o bela jelembe do haramu kono ya fa tlonke minan kele mbe ni alakira sallallahu alaihi wasallam ay adaga kam mantoye kenen na musola kaw o toye ko dufude dufu ye jumenye o ye dundu kalite mi ni adlane do ka kori ko mna fo teme chugo yanga ka boni teme ya famu o dundu kalite o de to ko aduf o de dagale no kira manto ya sallallahu alaihi wasallam ko fo kunyo na kira hena musola ka ko ne ala kambe sababu o mana do o du o ko no o dagale no te do tlonke minan haram yele on konnana na borolla anye tlanke yu minu fo sisan fen be ni kuma nyuma ondo har ni islamiyya majamute koy ni ladabo kuma do ka ba tlonke minan ta koro kuma lankolon faralenta ka bashi fo itala na Note manaka boy ambalma do nyingal blakana ko ka tuluke ki ikunshigi fiani ka fegaya kulu kitibi chukudi sa amar kuma fula de ne o shi kiti ta kilenye finan na son ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kan yoro majan finana ni amanya amba be kan kun si kulor yerema akwa nga jabi dikala ani jabi kalte do fana be to bol ko alkata mo be soro yamani yan fanfe o lu fana be se kake ya famu jabi ko ni jabi e fura yere de Ustaz Ahmad jabi kuma bnani kuma wallahi jabi fle har kaba min be do kungulo si duma jabi ba chama furake kusobe hari sina kaba do be jabi ba be chama ba ya famu basa sege do bala furado ala kambe so bama o kuma na sa ka jabi ke ikun sigola wal mai bonje la bashi fo itola min ya ka fina waro de kala produit chimique ka fi o te ben ala kra ya fo sallallahu alaihi wasallam kanga fina kanga o yoro majanya an kun sigola shi je ye bonya de ala de la ala ka shi ni kene ya dima shi mana di mo mi ma aka chala shi be jeda ko sobe shi mana jima ala tanu do koy ala tanu bado ala yi bonya
o kuma e k'a fɔ k'e b'i si kɛ denmisɛnniya na o kuma ni kun sara mɔgɔ bɛ se k'i si kɛ denmisɛnniya na o tɛ ka kɛ o ala de ala ka si ni kɛnɛya d'i ma si dir'i ma ka kɛnɛya d'i ma n'i kɔni bɛ ka si sɔrɔ i si kɔni o na jɛ dɛ ala k'an bɛ sababu la o kuma min ye sisan ka tulu mɔn i kunsigi la min bɛ a magaya ani k'a bire k'a cɛɲa baasi tɛ o la ala kira yɛrɛ kun b'o kɛ sallallahu alaihi wasallam kana yudhinu ghibban farikolo ta o kunsigi ta o baasi foyi t'a la ka tulu k'i kunsigi la ka a ɲɛ kosɛbɛ baasi foyi t'o la inshallah o ye ala kira ka taabolo de sallallahu alaihi wasallam kunsigi n'a ma ɲɛ k'i y'a mara i k'a bonya ala kira y'o fɔ i k'a bɛn i kana firiki farakalen to ten o man ɲi silamɛya ye saniya de ye wallahi saniya de don ni silamɛw ma saniya jɔn de bɛ saniya silamɛ man ka kɛ k'i nɔgɔlen don i kasa bɔlen don o mana kɛ e tɛ ala kira ka manto ɲuman ye o e nɔgɔlen bɛ taa o misiri la ten i bɛ taa mɔgɔw tɔɔrɔ hari layi n'a kasa b'i da nɔfɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam i ka misiri ye k'o to yen o mana e mɔgɔ i nɔgɔlen don i bɔra baarakɛyɔrɔ la kasa b'i la fɛnw kasa b'i ka fini na o kasa ninnu man di hadamadenw ye yafa kɛr'i la misiri kɔnɔ tagama layi min kasa ka bon a fɔra i kana taa mɛlɛkɛ o tora i kana taa misiri kɔnɔ kuma ma se fɛn min bɛ yen nɔ ni o ye fɛn wɛrɛ ye a bɛɛ de ye kasa gon kelen ye ala k'an bɛ sababa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ɲininkali kɛ ko yala ko dɔw kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yanni i ka seliji ta i k'o dɔw kɛ ka sɔrɔ ka seliji ta wa b'a dɔn seliji talen kɔfɛ de duwawu bɛ yen nɔ mais yanni ka seliji kɔni ta i bɛ bisimilahi rahmani rahim ka don seliji kɔnɔ i y'a faamu seliji talen kɔfɛ duwawu camanba bɛ yen i sanuyara sisan i donna hijabu fana kɔnɔ duwawu fɛn fɛn ka di a bɛɛ lajɛlen fɔ kosɛbɛ seliji talen fɔ o duwawu bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ k'olu fana bɛɛ lajɛlen i bɛ taa hisnul muslim lajɛ kitabu min bɛ yen n'a kɛra silamɛ caman ka passeport ye bi n'a bɛ dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ a tigi y'a dilan ni ŋaniya min ye ala ye o de sara ye a tigi bɛ balola fana a ma fatu alhamdulillah kitabu in bɔ waati n'i y'a ye a n'a ka dawula bɔra hisnul muslim kosɛbɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka se k'a kala duwawu in bɛɛ b'a la ala kɛra ka duwawu salen bɛɛ b'a la alhamdulillah n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko ni maa min nan'i ɲininka sisan ko yala ko karisa bɛ so kɔnɔ e bolo karisa bɛ so kɔnɔ i ko awɔ k'a bɛ yen a tigi taara sɔrɔ karisa tɛ yen ko yala e k'o kuma bɛ jate nkalon ye wa o tɛ nkalon ye o e ye erreur de kɛ ani e famana k'a sɔrɔ a bɛ yen e kumana n'i ka dɔnta de ye jaa a bɔra e tɛ o dɔn junumu foyi t'i la koyi junumu t'i la dɛ o kumana o tigila mɔgɔ min kun taara k'a bɛ taa sɔrɔ yen n'o o ma taa sɔrɔ yen n'o nana k'a bɛ kɛlɛ fɛn fɛn tigi la a y'i tɔɲɔ dɛ a y'i tɔɲɔ dɛ o de bɛ na ni nin ko in ye n'o tɛ e ko karisa bɛ yen n'i y'a ye e tilala ka na o ɲininkali kɛ o y'a sɔrɔ a tigi bɔra e dun t'o dɔn e famana k'a to so kɔnɔ ye n'i y'a ye e nana k'e b'o kiiri ɲininkali kɛ ko dɔ de kɛra o ni ko dɔ ma kɛ a bɛ tɛmɛ n'a ka sira ye kɛ o kumana i ye o min kɛ i kumana n'i ka dɔnta de ye jaa o y'a sɔrɔ dɔnnew changera baasi foyi t'i la junumu foyi t'i la i ma nkalon fana tigɛ Allahu akbar n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko ale n'a a fa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bitigi la mais bitigi kɔni fa ta de ko ale bɛ to ka dɔɔni ta wari ninnu na ka mɔgɔ misɛnninw dilan o sa i b'a dɔn diɲɛ ko o ko baara kɛ ɲɔgɔnya na a b'i ni mɔgɔ fɛn fɛn cɛ a ye kuma n'a ma kuma e bɛ ka taa ni clandestin de ye i yɛrɛ sirannen don i fa kana na i ye min don a fɔ i fa y'a dɔn k'a fɔ e bɛ ka balo de ye o i bɛ ka dumuniw de kɛ e bɛ bɔ sɔgɔma kabini fajiri mana sari i bɛna magasin dayɛlɛ o kumana fɔ tilela fana i fa y'a dɔn i na ji kɔni min i bɛ ka ciga min fana san i fa y'a dɔn e tɛ baara wɛrɛ la ale ka baara kɔ o bɛ bɔ ale ta de la o kumana i b'a fɔ i mansa ye k'a bonya n'a ye a bɛna sira d'i ma o n'a ye sira d'i ma e ma lafiya wa ala k'an bɛ sababa ma mɔgɔ i siran kojugu kana taa i yɛrɛ bila jatigɛ wɛrɛ la e siranna ka nin fɔ i mansa ye o kumana e dun bɛ fɛn misɛnninw san k'a kɛ finiw ye k'a don sabara la e b'a dɔn i fa ɲɛ b'a la sali la e bɛ sabara kura san e tɛ baara wɛrɛ la ale ka baara kɔ o wari bɔra ale de kun e y'i dogo e kun b'a ta don min na e ma bɔ a kalama o man ka kɛ o
a fɔ a ye siɲɛ kelen hali n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ bolo a tɛ ka kuma mais a fɔ a ye ka bonya da kan o de ye silamɛya ye o de ye silamɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ ka baara kɛ i kɔrɔfɛw i bɛ ka baara kɛ i masafɛw o tuma na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka bɔ a kalama a ka bɛn a bɛɛ la ni a man d'a ye o tuma na i bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ min tigɛ i b'o tigɛ mɔgɔ fana e min ye fa ye o walima e min ye kɔrɔba ye o walima e min ye bɛnkɛ ye o i den dɔ bɛ baara la i bolo i balimamuso den dɔ walima i dɔgɔnin dɔ bɛ baara la i bolo i b'a dɔn ko tɛ ɲɛ min kɔ hali ni a maloyara ma k'o fɔ e fana k'a lafiya i k'o fɔ a ye kɛ i fana k'a lafiya ta'awanu 'alal birri wat taqwa ale maloyara e ma e de ye ɲɛmɔgɔ ye walima e de y'a masa e de y'a bɛnkɛ ye a bɛ e ka baara la e bɛ ka ɲama o tuma na fɛn wɛrɛ minnu bɛ olu fana siraw d'a ma i k'a dɛmɛ ala k'an bɛ sababa ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko muso 3 de b'ale bolo 2 den bolo 3nan ni den t'a bolo bon kuma bɛɛ nafsiyan ko a sɛgɛrɛ min kuma bɛɛ bɛ hamiw ni fɛnw na ale yɛrɛ y'a essayer k'a la nisɔndiya ka mobili san ka d'a ma ale kɔni ma mobili san ka di tɔ 2 ma ko yala ale y'o min kɛ ale ye jɛngɛn baara kɛ wa a ye jɛngɛnba kɛ i ɲuman kɛtɔla kana don ala gasi la kana don kira gasi la sallallahu alaihi wasallam mobili ne a y'a sɔrɔ a ye mobili san k'a di nin kɔni ma a ka mobili san k'a di tɔn ko wari b'a kun mɔgɔ mɔgɔ mobili kelen kɔni san k'a di muso kelen ma muso 3 fana b'i bolo an b'a fɔ a ye a ka kelen san k'a di nin ma ka kelen san k'a di fɔlɔ ni 2nan fana ma ni min ko ne tɛ mobili boli permis tɛ n bolo a k'o ka mobili wari d'a ma n'o y'a diya o tigi na taa kɛ ka misiri jɔ a banna o tuma na wa muso fɔlɔ ni 2nan o ka juru b'i la i muso fɔlɔ n'a 2nan o ka juru b'i la i b'a sara cogo min na i b'a sara ten i yɛrɛ de y'a kɛ n'i kun bɛ a dɔn i kun kan ka a ɲininkali kɛ fɔlɔ yanni i b'a kɛ n'i bɛ ko kɛ i ka dɔnnikɛlaw ɲininka o la e y'a k'i kun fɛ ten ka tila ka ɲininkali kɛ i yɛrɛ t'o de ye a jijanya ko don o tuma na a k'a dilan nin cogo in na ala k'an bɛ sababu a bɛ k'a nisɔndiyali min kɛ den t'a bolo o ka ɲi kɛ ka limanɛ ji o ka ɲi mɔgɔ man ka taa se f'i bɛ don jɛngɛn kɔnɔ man ka kɛ kosɛbɛ i bɛna ye muso fɔlɔ ni 2nan i bɛn'u bila 3nan kɔntɔr la u bɛna kɔniya jɛngɛn bɛɛ bɛna ni hadamadenw ka fara-fara de ye mɔgɔ n'i y'a ala kira ko sallallahu alaihi wasallam k'an ka tile ala fana k'an ka tile a ko yɛrɛ i ka nasinju fara tilenbaliya bɛna ni denw ka fara-fara ye a bɛna ni musow ka fadenya jugu ka tilali ye e ye walidenw fara ɲɔgɔn ka tila k'olu bila kɛlɛ la tilenbaliya tɛ wa tilenbaliya de nana to i muso bɛ kɛlɛba in na o kumana muso fɔlɔ ni 2nan olu ka juru b'a la n'a bɛ min kɛ a k'o kɛ n'a b'a ka du dɔ feere ka to o wari tila u ni ɲɔgɔn cɛ a ka mobili sara filɛ nin o kumana ni min bɛ taa di fa ni ba ma u ka taa hiji o mobili fana wari ka ca a bɛ mɔgɔ la hiji dɛ wala ni min b'a kɔrɔkɛ la hiji wala min yɛrɛ bɛ taa hiji la n'a ye a na taa hiji la n'a ye u ka juru b'a la ala k'an kana komi a kɛra kaba na an b'a o kumana tɔw ka juru b'a la fɔmɛ ko ɲuman ala k'o d'a ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko yala k'a bɛ daga ye ale ka se ji ta ɲɛgɛn kɔnɔ o bɛ daga foyi t'o la saliji bɛ ta yɔrɔ bɛɛ maa d'a ma i ka fini tɛ nɔgɔ i yɛrɛ kun tɛ nɔgɔ baasi foyi t'a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na a ko olu bɛ luwanse de la caman bɛ yen yala hijabu don ale kan wajibi don waati bɛɛ wa mɔgɔ kɔni i bɛ yɔrɔ yɔrɔ muso kan ka i yɛrɛ sutura walicɛw la i bɛ luwanse la o i bɛ sugu kɔnɔ o i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i yɛrɛ sutura walicɛw la n'a y'a laɲini k'a yɛrɛ sutura fana ala b'a nɔgɔya ye koyi an ka quartier dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ dutigi 3-4 bɛɛ bɛ luwanse la du kelen kɔnɔ mais muso suturalen don muso y'o fɛɛrɛ k'u ka sutura la i ka terrasse i bɛ se k'o dilan k'o k'a damana du ye a fɛɛrɛ tɛ ban mɔgɔ n'i tilen ala ye dɔrɔn ala bɛ bɔda dɔ k'i ye hijabu kɔni k'i yɛrɛ sutura ka bɔ walicɛw kɔnɔ o ye wajibi de ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kana faamuya ko ɲuman ala k'o d'a ma amina rabbi amin n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko yala k'a bɛ bɛn shafel witiri k'u ka seli jama la wa i n'a fɔ bɛ safu seli jama n'o banna o ka jɛn ka shafel witiri seli ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn sunkalo la an b'a kɛ o sunkalo la an b'a kɛ o minɛna ka bɔ an ka khulafaw la arba'u la ka taa Umar la ka jigin o minɛna ka bɔ olu la mais min ye waati tɔw ye an kana olu kɛ an ka bɛɛ k'i ta kɛ i dan ma kɛrɛnkɛrɛnna i ka so o de baraji ka bon
parce que nafila ka sali so kɔnɔ o de baraji ka bon fo n'a kɛra nafila minnu sali donnen don misiri kɔnɔna yɛrɛ la misiri foli tɛ ka sali so kɔnɔna na i y'a faamu n'i ye farida sali sa i bɛ jɔko 2 min tugu a la i b'o se k'o fana sali misiri la i y'a faamu o tuma na sisan i bɛ o min kɛ nin cogo in na safu ni witiri ka seli jama na ni dɔrɔrɔ ye aw bilala baasi t'a la mais min ye base kɔni ye bɛɛ ka sali i dama i ka so o de ye alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam o de bara a ka sali so kɔnɔ o de baraji ka bon na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye problème dɔ bila ka na a ko den ma sɔrɔ furu kɔnɔ ko yala k'a bɛ i tiɲɛ ta wa a bɛ a ba de tiɲɛ ta a tɛ fa tiɲɛ ta den o de ma sɔrɔ furu kɔnɔna na a bɛ ba tiɲɛ ta nka a tɛ fa tiɲɛ ta wala de zina yarisul umma wala yarisul ab kosɛbɛ i b'a dɔn ala bɛ kɔ dɔn dɛ ala ye hadamaden bonya cɛ ni muso foyi kana tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ ɲɔgɔnya ko la fo a k'a sɔrɔ furu saritiw dafara k'i kɛ hadamaden ye k'i ni baganw bɔ ɲɔgɔn na i y'a faamu n'i y'a ye den mana sɔrɔ a bɛ kɛ cɛ ta ye o b'a sɔrɔ i tora ala ka bonya hukumu kɔnɔna na de mais n'i bɔra o kɔnɔna na fɛn minnu tɛ hadamadenw ye ka taa olu ka kiiri kɔnɔ ala ye olu fana ka kiiri de boli i ka fisa furu nafolo ko tɛ baganw bolo o kɛra sababu ye sɛmusotigi de ta ye sɛdenw ye dɔnɔkɔrɔtigi ta tɛ sɛden ye dɛ i y'a faamu dɔnɔkɔrɔ ta tɛ sɛden ye nka dɔnɔkɔrɔ de kɛra sababu ye ni o ye baganw ka kiiri de ye bɛɛ y'a dɔn misimusotigi de ta ye misiden ye komi aw yɛrɛ alhamdulillah misimusotigi de ta ye misiden ye sɛmusotigi de ta ye sɛdenw ye parce que furu nafolo tɛ yen o tuma na ala ye hadamaden bonya de wala kadi karamna bani adam i y'a faamu ala ye i bonya de k'i ka kow ta charti dɔ la o tuma na a bɛ komi n'a fɔ ala ye kiiri jumɛn de fɔ yan nɔ i bannen ka bonya in ma ka i yɛrɛ kɛ bagan ye o tuma na baganw ka kiiri bɛ o boli i kan i y'a faamu ala k'an bɛ sababa ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen nka Ustaz Ahmad an bɛ dɔ fara nin kan tiɲɛ don den min ma sɔrɔ furu kɔnɔ a tɛ fa tiɲɛ ta nka o t'a bali fana fa ka ɲa den ma ka ba dɛmɛ k'a balo ka ɲa ka den fɛrɛ bɔ a ka kalanko la mun kosɔn a ka kɛ silamɛ ɲuman ye o tɛ haramu ye dɛ o ye ɲumanya de ye o ye ɲumanya de ye n'o tɛ hali a jamu tɛ da fa la o ba jamu de bɛ da la kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na k'ale ye commerçant ye bon k'ale b'a fɛ k'a ka jaga bɔ ko yala ale ye minɛnw san prix min na a b'o de jateminɛ ka jaga bɔ wa ale bɛna feere prix min na ale b'o jateminɛ ka jaga bɔ a y'a san prix min na jate tɛ k'o la a b'a feere prix min na jate tɛ k'o flash la a ka nafolo min b'a la o de jate bɛ k'o de kan a ka nafolo min b'a la jate bɛ k'o de kan misaliya la i ye minɛn dɔ san jamana kɔ kan chinois jamana la dɔrɔmɛ 50 misaliya la i y'a transport bɔ dɔrɔmɛ 50 i y'a faamu i nana se i ka jamana na olu ye taxi min minɛna dɔrɔmɛ 50 joli ye sisan 50 saba de la a san wari 50 misaliya de don quoi bɛɛ b'a dɔn san wari kɔni transport tɛ se ka kɛ san wari ye i y'a faamu dédouane fana tɛ ka mɛ an b'a kɛ 50 de mɔgɔ sa ka faamu san wari ye 50 transport 50 transport ani a na wari ani ye voyage min kɛ ani ye fɛn minnu kɛ ka taa san olu bɛɛ lajɛlen bɛ transport kɔnɔna na 50 fila t'o ye o kɔfɛ dɔɔnin ma o 50 o tɛ 100 ni 50 ye i bɛ taa sɔrɔ e bɛ ka feere 200 mɔgɔ se ka 50 tɔnɔ sɔrɔ o tuma na ni a fɔra e y'a san 50 min na o tɛ jate i bɛ ka sari 200 min fana o fana tɛ jate dɛ i ka nafolo min b'a la i ka nafolo min b'a la dɛ i b'o de jate o ye jagokɛlaw ta ye olu ka 150 de b'a la a bɛ fɔ o de ma ko prix de revient i y'a faamu san wari ani a transport ni i yɛrɛ ye wari minnu don a la ka taama ka voyage ka taa san ka taa ko ɲɛnabɔ ani i ye fɛn minnu ci ani fana i nanen tuguni i ye dépense minnu k'a la faama kunda o kuma e bi ka feere sisan e ka joli de bɛ a la parce que ni e kun ma minɛn in san o ɲɔgɔn wari mu b'e bolo
ani fana e bi ka feere min na ama feere fɔlɔ fɛn min ma sɔrɔ ala ka kiiri tɛ ka boli o kan i bi ka feere 200 i ye minnu feere 100 olu wari mugu bɛ i b'a dɔn kuma t'o kan minɛn min bɛ stock la o de don yala a bɛna bin yɛrɛ e b'a dɔn wa wallahi t'a dɔn dɛ o kuma ala ka kiiri tɛ boli fɛn sɔrɔ bali kan dɛ e ma o 200 in sɔrɔ 50 filanan in sɔrɔ fɔlɔ o kuma i ka warijɛ min bɛ o kɔni sɔrɔla i taara dɔn minɛn na wa a bɛ minɛn na fana minɛn ma tiɲɛ fana n'a tiɲɛna o ye khasara ye o kuma i bɛ i ka prix de revient i ka nafolo mara i b'o de jaka bɔ i b'a dɔn a masala Ustaz Ahmad a ɲagaminen don mɔgɔ caman ma o tiɲɛ dɛ i y'a faamu ni u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛna faamuya kɛ o n'i y'a ye a ɲagaminen don mɔgɔ jɔn ma ala kɛra kelen k'a fɔ yɔrɔ la sɔrɔ k'i bɛ fɛn qiima lajɛ o fɔra mɔgɔ min ma o tɛ marchandise tigi ye o bɛ se ka kɛ marchandise ye cogoya dɔ la mais o tɛ marchandise ye ala itlaq ye o fɛra mɔgɔ min sisan i ye golo dɔ san i y'a faamu i ye golo san dɔrɔmɛ 10 e nana ta buwana ta ka a dogi dɔ ma fara valeur kan i ye buwana minnu ta k'a dogi i farikolo de y'a dogi o i y'a faamu a dogira ka ɲa golo ye valeur kura de sɔrɔ a taara fɔ 200 la o kɔfɛ tuguni e tilala ka chlore fana k'a la o chlore in fana e ye o fana bɛɛ lajɛlen bɔ yiriw de la i yɛrɛ de y'o kɛ ni i farikolo ye wolo valeur taara 500 la e bi k'o feere o 500 in na i b'a dɔn e kan ka o 500 de jaka bɔ parce que yan'a dogi bali valeur kun t'a la sisan baara dɔ kɛra k'a yɛlɛ a yɛlɛna ka se hakɛ ma n'i bi k'a feere o la i b'o o de y'a valeur ye o don o kuma i b'o de jaka bɔ minɛnw tɛ kelen ye n'i y'u bɛɛ gosi ɲɔgɔn na dɔrɔn a jate bɛ taa k'i voilà o minɛnw tɛ kelen ye voilà kuma dɔ la fɛn dɔw bɛ yen nɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ i ka dugukolo o dugukolo c'est très important i bɛ o san 50,000 i y'a san 50,000 mais e b'a fɛ k'a feere i y'a faamu dugukolo fana bɛ se ka yɛlɛ a bɛ jigin i y'a faamu o bɛ sugu la don min na mais e m'a feere fɔlɔ mais mɔgɔ min bɛ yen i b'a fɛ ka dugukolo min ta i ka sigi a kɔnɔ walima i denw ka sigi a kɔnɔ jaka t'o la mais e ka marchandise de kɛra dugukolo ye i y'a faamu i ka marchandise kelen kɛ kɛ dugukolo ye o kuma na a bɛ valeur min na don min na i bɛ o fana de jateminɛ o b'a sɔrɔ e y'a san min yɛrɛ la o b'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ se ka dugukolo foyi yɛrɛ sɔrɔ o tɛ o bɛ taa sɔrɔ e y'a san u ye faamaw ye dugukolo d'e ma sisan jamana na dɔrɔmɛ 40,000 40,000 bɛ hari mètre carré fila bɔ o kɔni ye o nini na de e man k'a fɔ e bɛ dugukolo feere e man k'a fɔ k'a fɔ a ye nin ta gouvernement bolo nin o t'o valeur ye o ɲuman minnu b'i bolo dɛ olu fana valeur ɲɔgɔn de bɛ da o kan ala k'an bɛn sawaba ma sallallahu wa nin de y'a ko mulakaso ye a ko kuma walanwala da ka ca parce que marchandise tilasi ni ci cogoya tɛ kelen a bɛɛ ni a misaliya ni a kiiri don ala k'an kana ala k'an bɛ sawaba ma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis ihdina siratal mustaqim masha Allah an balimaw nin bɛ dan sigi an ka kɔrɔfɔ in na an b'a ɲini an ka cɛkɔrɔba fɛ a ka dugawu kɛ an bɛ sigi kuncɛ n'o ye n'ala sɔnna ala k'an bɛ sawaba ma Ustaz Ahmad ala k'an kana ala k'an labanya ala kana nin yɔrɔ da ɲɛma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis lahara ko lahara bina ala ka limaniya d'an ma wa anna sa'ata haqq jo don mina siga foyi t'a la ala ka limaniya d'an ma ala k'an ka limaniyaw jidi an ka baara kɛ min b'an kuma bɔ ka bɔ tasuma na an ka baara kɛ min bɛ an don arijɛnɛ na an ka baara kɛ min b'a to ala bɛ hinɛ na ya Rabbi ala an b'i deli i k'o k'an ye ala an ye jɔn kɔlibaatɔ junubutɔ de ye n b'a ɲini fɛ i ka yafa an ma an ka gundola ko n'an ka bange ko bɛɛ lajɛlen na i ka mago to i ka hinɛ an ka taabaw la i ka yafu ma i ka hinɛ an ka taabaw la i ka yafu ma i ka hinɛ an denw n'an bɔnnaw wa n'an zuriya bɛɛ lajɛlen na i kana o don tasuma na k'a sɔrɔ anw t'a tɔɔrɔ arijɛnɛ kɔnɔ anw t'a tɔɔrɔ arijɛnɛ kɔnɔ an b'a ɲini fɛ i k'u fana tugu an ko an bɛɛ ka taa arijɛnɛ kɔnɔ o bɛ kɛ ni sababu min ye ala e de b'o dɔn dɛ anw t'o dɔn i ye dɔnniya fitinin dɔrɔn de di an ma o tuma o bɛ kɛ ni sababu min ye e k'u karaba kɔ o hinɛ k'u ye i ka silamɛya i k'a taɲɛ i k'an bɛɛ lajɛlen fara silamɛya dɛmɛbaa kan an b'a lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen fɔ gabɔnkaw kongokaw kɔdivarikaw burukina faso lajinɛkaw an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ jurakamɛnna bɛ dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ an b'o fɔ u ni ce minnu sigilen bɛ faransi minnu sigilen bɛ ameriki minnu sigilen bɛ sini jamana na an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ u ni ce u ka tilomajɔ ko ɲuman na ala k'an kana k'an lakana wabilahi ta'ala tawfiq an balimaw nin bɛ dan sigi an ka sigida la an b'a fɔ ɲɛnɛ ala k'an bɛn sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh هل حقا تشتاق إليه
ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم علي